Danzongo.
Mandan makan jama pole, beli kan jama pole. Ganne sile kan kanu ke ulobe, ganne sile kan orang dah medi ulobe, ganne sile kan layuru ti ulobe munda layuru tamu sapa baju ni nama. Asal lu ama layuru kena. Hai balaya kuma kami mu kaburu kunate ada mansufale. Iya, kuma kami mu nasi jodoh ada malau wasane. Dah zongo. Bahawa dengan yang kami gawila la para. Jangan ada musim mana dekat dua berembe. Gila-gila sana tu dah zongo dulu beli apa? Mana dua sana, cuma dua ribu. Mahal fusen mafegin kadanya kelen meraba ngat macam membada mamulo mana muri lebih go sabe awdin tangan fitini ta femin don da temenina kana lamu dondoni ngala kala ka ngulu sama ngini ngene fanaro okera no pere horono ngabone horonde fanare ka dine mu go dum mo kana tinge bange ko to da dama wani ko bayde mana kelo ay mire ka kono romire akan ye jonni nan ko ne jurfo no to durete wa dama dama do horo ni ngato kun ko ni fa dama bonde ate fa ma ko Djinètiki ate fa ma ko suma ate fa ma ko muri Mba fe kife ko do ka dama mon wa dama da belle to man ka mo na ko mo di jien kono de na dara fala yo ko na fe ga yoli mo di te je ju ko kan le fu ni kan dele da zongo adama mimma bawde ka kuma de foye afora foyo ay kuma ilame dia darani ndora le kama mo mi ya ala kira kanu ka sahaba kanu kifa kanu kipa kanu katila kana yi korke kanu obe katila kana yi karamo kanu kana katila ka isigi nyon kanu obe iteri kanu katila kana muso konya da ka jona kungo katila ka den wolo ka ala de ni deere ni ani jonde kanga katila ka to la katila kana to beni ere to ye ito ma ya adama e kuma fam e fana to dara do de la imirila ko min kere ela ko nyone bi na kala me utina se ala we bi miri fana mo mi ya kari ka den to da ila yi kanu da ka to da ila jogo min bila jogo wolo la den bo ta bitla ka jogo wore ta min ka boni reta ka dala ko den bi balo wa bi ke sai fa dan zongo ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuma na mo ba foko kuma bi mo tora ay to ka to ya anga ala ka gundo kuma fo kun fu ya ko kunya yele kwa we chandi ye kuma do fasa nenye ji kumina bo nyeji tununa eko ala ka hinda Musa babaji sara domina chemin kumba kwa ka tani 1 million kele me choma jo kaburula chokera ma fitri walai aben kono billahi choma jo kaburula chokumba fa ka shufili de kaburu madafa ala inshere ni plana sigilen kumba worola ne ko kaburu madafa ka soro shu jole me we kaburu dilanka dafa katila ka nyina ufe onyabe shu dale min plani a kausa ni nyana mado billahi aye kodo dilakata akwa choche soma kama imanga soma muso nyini choche donso imakanga donso ke jamfa choche doni baga imakanga doni baga kutige bo choche ko bi ka dame koro fe bi ni bi miri ene mami ye tabulo kele ka kanu ala ko so kira kaso ka shuna nyana mana bona fen fara nan ka kai kitai ale kun yo wode dilaka ta hali shini jaman be bala ko fe donc amaka anti kama fitri wala mi do ka shuye ka kenaka parce que ya kanu ne ya ka kenaka ne ni ya balma ka kenaka ne re dona ka tona hali shini ne bala ala ka ina ala ka barka do ka tona ka barka do ka jibala e min to dare ni ne bode foya be qur'ana bona rabbana wala tahammilna ma la taqatalna bihi wa afanna wa aflana warhamna anta mawlana fansurna ala lakum adama yaka aminan go ala do nyana bo haidara barake mo go binya billahi taala ko ne haidara da ya fo iri ma joya haidara kan be mo go dila bidaya iniko that's all iniko ba